aw min tɛ sigi aw tɛ ɲinɛ ka jɛmukan mandi lajɛ dimanche o dimanche ka daminɛ 19h la jɛmukan min ni kun wɛrɛ t'a la min b'a to ka kuma dadi sifinakaw ma Mali kɔnɔ fo Mali kɔ kan o de kadara kɔnɔna na bi dimanche an kelen bɛ ka bɔ ni émission ye studio kɔnɔ ka na Jelibugukaw fɛ yen nɔ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye an bɛna Bamako kin 6 bɛɛ sillonné nka a jira la k'a fɔ Bamako sigida fɔlɔ olu de garijɛgɛ donna émission in na fɔlɔ ni a gale bɛna kɛ olu fɛ yen nɔ an b'a ɲini u fɛ u ka tɛgɛrɛ b'a fɔ u yɛrɛ ko yan'an ka da don jamukan na a y'a fɔ cogo min na an bɛ kin min na o de ye Jelibugu ye ale bɛ Bamako sigida fɔlɔ fɛ o kadara kɔnɔna na an bɛ Jelibugu maire ba fo ni o ye Fode Mamadu Konate ye a ye tɛgɛrɛ b'a fɔ a ye ale min kelen bɛ ka sifinakaw bɛɛ mobiliser nin ko la bi ni Ala sɔnna ma an ka bi babu a bɛ kɛ nafa caman ye k'a ɲɛsin aw minnu bɛ k'an filɛ sabula aw yɛrɛ b'a kalama a bɛ waati dama bɔ jamana ɲɛmaaw ye babu dɔ ta ka sanga ni journée internationale de la jeunesse ye sifinakaw tɔgɔ la don ni a ɲɛnamayara Bamako i n'a fɔ farafinna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la nka Bamako yan nɔ jamana ɲɛmaaw ye babu min ta o de ye min b'a to sifinakaw bɛ se ka u seko ni damara bɛɛ kɛ fɛn bɛ tali kɛ ayiwa majugu ninnu kɛlɛli an senkɔrɔ ani fana u ni marabaw cɛ bɛ cogo min na ka se ka boliɲɔgɔnma kɛ ka se ka sigidaw yiriwa ni Ala sɔnna ma an bɛna babu kɛ o de kan ayiwa min bɛ to ka babu in ɲɛnamaya fana maa fila b'an bolokɔrɔ yan nɔ an ka podium sanfɛ maa fɔlɔ o ye Bamako kin fɔlɔ ɲɛmaaba ye ni o ye a maire ba ye Umaru Togo k'a ɲini aw fɛ aw ka tɛgɛrɛ ba fɔ a ye ni o tɛmɛna maa filanan min b'an bolokɔrɔ o de ye sigida gale sifinakaw ka ɲɛmaaba ni o ye Ibrahim Boubacar Keita ye ni bɛɛ b'a wele ko IBK a ye tɛgɛrɛ ba fɔ a ye babu o de ye le rôle des jeunes dans la lutte contre la désinformation auprès des collectivités o kadara kɔnɔna na an bɛna kuma di monsieur le maire ma dakuɲɛ fɔlɔ minnu b'a bolo k'a ɲɛsin Chérifla TV filɛbaw ma commune 1 jama na jama bɛɛ lajɛlen fana ma min b'a to k'an sɛsɛ ka don jamukan kɔnɔ jeunesse développement salamu aleykum monsieur le maire. Wa aleykum salam taala barakatuh. Ayiwa monsieur le maire e de garijɛgɛ donna sifinakaw ka jamukan min bɛ kɛ Chérifla TV sanfɛ ni a bɛ wele nanzarakan na jeunesse développement n b'a dɔn k'a fɔ nin y'a siɲɛ fɔlɔ de ye émission in ka taa kɛ kin dɔ la ka sanga ni maire yɛrɛ ka wulikajɔ ye kosɛbɛ ani sifinakaw o nisɔndiya jumɛn bɛ e la Chérifla TV équipe dafalen ka se ka na Jelibugu la yan nɔ min b'a to ka se ka na kuma gɛlɛya minnu bɛ sigida kɔnɔna na yan nɔ ani fana maire jɔyɔrɔ ye jumɛn ye sigida yiriwali la ani kunnafoni kolon kɛlɛli ka sanga ni o ni sifinakaw ka bolo ɲɔgɔnma ye. Alhamdulillahi rabbil alamin awla ala ye an tile hɛrɛ la ala k'an si hɛrɛ la an bɛ foli tɛŋu jama fɛn fɛn min ye yan sɔrɔ yan an b'o fo k'u waleɲuman dɔn foli filanan o ye Chérifla TV ale a jara i tɛgɛrɛ b'a fo la an b'o fo minnu sɔnna ka nin kɛnɛ sigi an bɛ fɛn fɛn min fɔ yan ka jɛnsɛn diɲɛ seleke naani na ka fara anw kan ka kunnafoni jɛnsɛn an b'aw fo a ka baara la a diyara an ye k'aw ni ce merci aw ni anw an bɛ ɲɔgɔn bolo commune 1 ye aw de ta ye a ye tɛgɛrɛ b'a fo la ko commune 1 Chérifla maa bɛɛ lajɛlen ta ye i ye ɲininkali min tɛŋu ka fɔ le 12 août o de ye journée internationale de la jeunesse ye o ye tiɲɛ ye o don kɛrɛnkɛrɛnnen talen k'a di sifinakaw ma o hukumu kɔnɔna na an bɛ jamana ɲɛmɔgɔw fo u y'a fɔ u y'a kɛ an bɛɛ y'a seereya CICB la le 12 minisiri caman tun bɛ yen kosɛbɛ président tɔgɔla minisiri yɛrɛ tun bɛ yen an y'o ɲɛnamaya a dan t'o ye dɛ o ye tile kelen de ye o ye tile kelen pewu de ye mais laɲini ye min ye k'a ɲɛnamaya don o don le 1er janvier au 31 décembre o journée kan ka ɲɛnamaya don o don de an ka kɛtaw fɛ an ka kɛwalew fɛ an ka faamuyali fɛ fo mɔgɔw ka o de faamuya k'a fɔ ni 12 août banna f'an k'an sigi san wɛrɛ 12 août a ma dabɔ o kama dɛ ni 12 août banna dɔrɔn k'a daminɛ le 13 la fo le 13
mɔgɔw kan ka ɲɛnamaya de. Donc san wɛrɛ 12 mois bɛ labɛn kabini ɲinan de. a bɛ ɲɛnamaya de. c'est à dire an ka kɛtaw ka fara an ka ko kɛtaw kan don o don. laɲini y'o de ye. n t'a dɔn ni mɔgɔ y'a faamuya. laɲini y'o yɛrɛ de. c'est ça k'a ɲɛnamaya. ni mɔgɔ y'o faamuya. an sigilen bɛ kɛnɛ min kan. a bɛ faamuyali caman di o sigi kan. maintenant i ye ɲininkali dɔ kɛ ko mɛriw ka rôle ye jumɛn ye. c'est à dire mɛriw ka jɔda ye jumɛn ye sigida kɔnɔ. n dɔgɔkɛ o ye ɲininkaliba ye dɛ. mɛriw ka jɔda ye sigida kɔnɔ a tɛ fɔ k'a ban. munna jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ye sariya min boloda. c'est comme que mɛriw baara fɛn fɛn min kɛ. o ye baara kalifalenw de ye. ka baara dɔ kalifa maa dɔ ma min ka surun sigida la sigida mɔgɔw ye danaya da mɔgɔ min kan ka baara kalifa o la o ka jɛ ka baara kɛ. o hukumu kɔnɔna na o fana bɛ kɛ ni sariya de ye. o ye sariya dɔ d'a ma a bɛ fɔ min ma ko compétence transférée. les compétences transférées aux collectivités. o ye jumɛn ye. ka fɔ dugumakalan yɔrɔ yiriwali tɛ taa kalan kɔ. dugumakalan faama ko k'a y'o kalifa mɛriw la. a tigɛrɛ b'a fɔ faamaw ye. jamanadenw ka danaya b'aw kan a y'aw jija dugumakalan a ka yiriwa aw bolo. yɔrɔ o ye jɔda belebeleba ye. kosɛbɛ. a filanan la compétence transférée par rapport à l'assainissement. ka dugu saniya assainissement k'a saniya. yɔrɔ an bɛ wagati min na bamakɔ kɛrɛnkɛrɛnna commune na ɲamako bɛɛ b'a dɔn. caman bɔra la. o baara a kalifalen don mɛriw de la. k'aw ka dugu saniya. aw n'aw ka sigiladenw a ka dugu saniya. o baara fana kalifala mɛriw ma. n'o bɔra la la sécurité sigida ka lakanani. sigida yɛrɛ lakanani maire ka jɔdaba de b'o la. k'i yɛrɛ ka sigida ka lakana sigida ka basigi ka lakana maaya k'a boloda i ka sigida kɔnɔ. yɔrɔ o tɛ baaradenni ye dɛ. tiɲɛna o tɛ baaradenni ye. sigida mɔgɔw ka bɛn ladon maaw ni ɲɔgɔn cɛ. ka bɛn ladon denmisɛnninw ni maakɔrɔbaw cɛ. ka bɛn ladon maakɔrɔbaw ni denmisɛnninw cɛ. o fana kalifalen don maire la. n'u bɔra maaya la dɔ wɛrɛ bɛ wa. ayi. o b'a yira an ka dɔɔnin kɛ. camancɛ mɔgɔw fana ma dɔɔnin kɛ. président fana bɛ dɔɔnin kɛ. o ye baara bannen ye. o ye baara bannen ye. pewu. o baara bannen pewu a tigɛrɛ b'a fɔ ka mɛriba ye sa. ko aw de garisɛgɛ donna émission jeunesse développement na nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye ka bɔ Bamako ka taa Kiwuna. c'est une première et c'est vous qui avez été choisi pour entamer le premier numéro. Applaudissez pour vous-même. Merci beaucoup, monsieur le maire. Merci. Ni ala sɔnna ma mina kuma di ma sɔnni. Merci. Alors an y'a fɔ cogo min na walasa kunnafoni kolon kunnafoni min bɛ se ka kɛ fitina ye min b'a to jajugukɛlaw ani maa minnu bɛ binkanni walew kɛ u bɛ se ka kɛlɛ cogo jumɛn na sifinnakaw sen bɛ se ka y'o la cogo min na sigidaw la ni ala sɔnna ma o de ye babu ye an bɛna kuma di sigida fɔlɔ sifinnakaw ka ɲɛmaaba ma IBK salamu aleykum i ka kɛnɛ kodi basi kɔni t'i la. Sidibé waleykum salam. Merci beaucoup. Aw y'an accueilli a diyara an ye kosɛbɛ an bɛɛ nisɔndiyalen don jama bɔra fana ka kɛnɛ denbaya kosɛbɛ. alors o b'a yira k'a fɔ k'i n'i ka i ni tɔɲɔgɔnw sifinnaw ani merilakaw aw bɛnnen don n'est-ce pas. kosɛbɛ. nin m'o ɲɛ yira nin m'o yira télé la mɛnɛ. o de laɲini an ka dugu in kɔnɔna la. c'est ça qui fait l'harmonie dans notre commune. n'i y'a jateminɛ n bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn. a diyara an ye. ka an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo. k'a daminɛ dugutigi la an ka mairie an baw an ka diinɛmɔgɔw an kɔrɔ n'an dɔgɔw an sifiɲɔgɔnw sportifs personnes vivant avec handicap minnu ye association des mototaxis syndicat tɔ fɛn fɛn bɛ yen an ka foli bɛ bɛɛ la jeunesse est transversale n'i ko jeunesse a bɛɛ de b'a kɔnɔ
compétence bɛɛ b'a kɔnɔ donc u y'a yira k'a fɔ ko aucun développement ne peut être mené sans l'apport de la jeunesse. Oui, tiens. Et les grandes révolutions passent par la jeunesse. O la ni o hukumu kɔnɔna la o la danaya de bɛ d'an kan k'an dɛmɛ yaasa laɲiniw bɛ sabati donc ɲinan an bɛ k'a daminɛ nin waati la fo waati dɔ la an y'a santi an considéré no an ɲindolen do kow la voilà o hukumu kɔnɔna ni danaya taara ka d'an kan ka kɛɲɛ ni gɛlɛya min b'an ka dugu la ko an k'o fana layɛlɛma k'o kɛ fɛn ye min bɛ taa anw yɛrɛ kanu na jamana bɛ se ka yiriwa cogoya min na o de la a ɲinina anw fɛ an ka ɲini o la kosɛbɛ kunnafonitigiw jatigɛ walew min ye kunnatiɲɛfɛnw ye min ye ɲɛnaminimafɛnw ye ko ko bɛ tɛmɛ o sira fɛ ko an ka fɛɛrɛ kɛ ko o la k'u kɔ ka minnu fana b'a kɛ k'u yɛlɛma k'u ka an dɔ ye ka sabu kɛ malidenw fana don u kana ɲugu yɛrɛ la u ka kɛ maliden dɔw ye donc o ci dira an ma donc maintenant la question qui sera posée an kɛlen ka fɛɛrɛ jumɛn tigɛ yaasa o bɛ se ka lawaleya cogoya jumɛn an ɲin donn'o la cogoya jumɛn donc an yɛrɛ b'o répondre mun ye ka kɛɲɛ ni anw ka citoyenneté baara ye an ka baara an sifinw an ye cidenw ye ka sabu kɛ mun kɔnna anw ye ani mara dila minnu ma a ɲinin'olu fɛ an nafa ye min ye u ka a don a sira fɛ a kana se ka latiɲɛ ka sɛbɛnniya bɛ fili bɔra a bɛ bɔ anw ka sira donc n'o dun kɛɲɛna ni jamana yiriwa ye a bɛ fiɲɛ don baaraw tacogo la an ye bi tiɲɛ ye an ye sini ɲɛsigi ye donc o kun kɔnɔna la o de la i y'a lakɔlɔsi an n'an ka mɛri an bɛ ɲɔgɔn fɛ an n'an ka dugu marabaga bɛ an bɛ ɲɔgɔn fɛ nka minnu m'a faamu u b'a minɛ cogoya wɛrɛ a bɛ dɔw ɲɛna ko jeunesse ye mun ye an de ye jeunesse don o don an ka taa an ka mɛriw an ka taa ka t'u buruja ka t'u dɔgɔya an mago bɛ laɲini mun na ka taa kɛ jamanaya ni ko sugu dɔw ye a bɛ se ka ɲɛnabɔ ka sɔrɔ o tɛ n'i wulila responsabilité kɔnɔ i b'a kɛ ni mara de i b'i ka du de tamasiyɛn yira i b'i ka mara tamasiyɛn yira i b'i ka dugu tamasiyɛn yira donc fɛn dɔ bɛ a tɛ ka bɛn fɔcogo ba la kɛcogo ba la. Très bien. Tigɛrɛ b'a fɔ aw ka ɲɛmaa ye. Très bien, merci monsieur le président. I b'a ye k'a fɔ n'i ko ko sifinnakaw i ko ko baara parce que sigida kɔnɔna na ni i b'a ye k'a fɔ kojugu cayara dɔrɔn bengani walew ni drogue ta ni o n'a ɲɔgɔnna i bɛ taa sɔrɔ baara caman de tɛ yen jeunes minnu bɛ yen minnu tɛ baara la o de ka ca ayiwa aw ka kin kɔnɔna na ni o ye commune 1 i bɛ se ka mun de fɔ misaliyala la k'a fɔ vraiment sifinnakaw jɔyɔrɔ kɛra nin de ye ka sensibilisation kɛ min b'a to ɲɛnaminimafɛnw bɛ se ka bila cogo min na fɛn bɛ tali kɛ jatigɛ wale olu bɛ se ka dabila cogo min na aw baaraba jumɛnw kɛ kabini waati min na ni danaya taara ka da e kan fo bi. alhamdulilayi rabil alamin commune 1 quartier 9 de n bɛ profiter ni micro fɛ ka quartier 9 bɛɛ lajɛlen fo u b'a sigi lasigidenw bɛ yan a ka ca ala fɛ ni don min na ko bi ne yɛrɛ ka fierté olu ye a sabu kɛ laɲini o laɲini mana tɛngu an na kalifa o fɛn mana kalifa an ma na ala sɔnna o bɛɛ b'a lawaleya a cogo la ɲɛnaminimafɛn in a kɔni an b'a baara la a baara in an bɛ ka kɛ cogo jumɛn an bɛ lasigi kɛ quartier bɛɛ kɔnɔ ka mɔgɔw la faamuya ɲɛnaminimafɛn kɔlɔlɔ la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen lakɔliso minnu bɛ yen an bɛ don je k'a f'u ye ɲɛnaminimafɛn man ɲi ekɔlidenw ma tabiya min fana bɛ parents d'élèves la yaasa u b'a to k'u denw lakɔlɔsi yaasa u kana don ni min donna sira min fɛ k'a bɛ ɲɛnaminimafɛn tali la i b'a dɔn cogo di i bɛ se k'a bɔ a kan cogo jumɛn l'école-maître k'a ɲɛ f'u ye a bɛ kɔlɔlɔ min lase jamana ma k'a ɲɛ f'u ye an b'o baara kɛ yan ani OCS kɔsan na yɛrɛ fana n tɛ se ka o yɔrɔ in kuma bila k'a sɔrɔ an b'a fɔ ye u ye lettre ci an ma pataki ka yira k'a fɔ ko décret interministériel bɔra ko min ye sisa minni ye ka sabu kɛ ɲɛnaminimafɛn caman bɛ tɛmɛ a fɛ ko o kɔnna Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen la. Sisa mini ani sisa minɛ fana a bɛ min minɛ min na a tɛ feere a tɛ min yan donc an ka lase a cogoya la an ye kɔmasegin k'u ma an b'an jɔyɔrɔ fa a la yaasa maliden jeunesse bɛ fan o fan min ye an ka sigida a n'a kɔ kan donc u bɛɛ ka bɔ a kalama ko nin kɔnnen don parce que u bɛ fɛn dɔ fɔ ko nul n'est censé ignorer la loi
donc an ka laɲini an ka baara ye mun ye k'a lase a cogoya la yaasa mɔgɔ kana a yɛrɛ ye bingani wale kɔnɔna la. Très bien, a ye tigɛrɛ b'a fɔ a ye. hali bi aw minnu bɔra ka aw sɔrɔ Sherifla TV la nin waati la n bɔ aw hakili jigin k'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na o de ye Bamako kin fɔlɔ ye ni o ye commune 1 kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jolibugu la an b'u ka terrain ba kɔnɔna na min bɛ wele ko Ange de Jolibugu donc o cadre kɔnɔna na ani maa fila bɛ plateau kan yan nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la monsieur le maire de la commune 1 walima an b'a fɔ arrondissement 1 parce que o de bɛ yen sisan ani u ka CNJ u ka sifinnakaw ka ɲɛmaaba ani olu fila de bɛ plateau kan yan nɔ alors n'a ye k'a fɔ bibi in na monsieur le maire n'a ye kuma di e ma k'e ɲininka k'a fɔ ko e ka kina yan nɔ yala e bɛ se ka mun de fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la e ni sifinnakaw aw cɛ bɛ cogo jumɛn na min b'a to ka sensibilisation kɛ ka jamana ɲɛmaaw dɛmɛ gɛlɛya bɛ yɔrɔ min na min b'a to caman bɛ se ka bɔ o gɛlɛya ninnu na an y'a ye k'a fɔ san o san inondation bɛ kɛ Bamako nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bangoni na ni o ye Bamako sigida fɔlɔ ye e ka quartier o bɛ e ka mara kɔnɔna na nka an bɛ samiya kɔnɔna na maire monsieur le maire e kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ jumɛnw tigɛ min b'a to kisi bɛ se ka kɛ ji ka walankatali ma cogo min na. Merci beaucoup. O ɲininkali diyara n ye. N dɔgɔkɛ i ye ɲininkali min fɔ o ɲininkali communauté cɛman n'a musoman bɛɛ kan ka yɛrɛ ɲininka. Parce que n'i ko samiya n'i ko inondation o ye bɛɛ kungo ye. O cɛ. O tɛ maire dɔrɔn kungo ye. O tɛ CNJ président dɔrɔn kungo ye. O tɛ dugutigi dɔrɔn kungo ye. O ye bɛɛ de kungo ye. A fɔlɔ-fɔlɔ an k'an ka jogo yɛlɛma. An ka comportement falen. Bɛɛ k'i jogo yɛlɛma. Ni bɛɛ y'i jogo yɛlɛma an b'o baara de la bɛɛ k'i jogo yɛlɛma. D'accord. Maintenant i ye ɲininkali min tɛnkunnen na ko an ni sifinnakaw k'an ka lala bɛ cogo di. C'est ça. N b'a fɔ a ka micro na ne ni n ka sifinnakaw an ka di. Basi foyi tɛ yen. Basi foyi tɛ yen. Aw tɛ tɛgɛrɛba fo la. Très bien. Baara o baara min ye sigida yiriwali ye o sen b'a la. Très bien. U yɛrɛ ko ne ma monsieur le maire to an kɔfɛ an bɛ bila e ɲɛfɛ. N'e bɛ ɲɛfɛ fana an b'i kɔfɛ. Baara si tɛ yen min ye dugu taa ɲɛ ye u ma deli ka to kɔfɛ. Tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la. U ma deli ka to kɔfɛ. I yɛrɛ ɲɛ b'u la o. I yɛrɛ ɲɛ b'u la. O kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ dɔ tigɛ. Nin de ye denmisɛnninw ka président ba ye. A kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ dɔ tigɛ. An ka sigida o sigida an ka carte o carte quartier a kɛlen ka jɛkulu dɔ de sigi ka présidentw sigi ka bureau sigi. Donc n'a ko ma ko tak ni pelle de kan ka ta o pelle ta ni arato kan ka ta o arato ta. Donc ne ni n ka sifinnakaw baara ɲɔgɔnya kuma ɲɔgɔnya ko to ɲɔgɔn ta la o de bɛ ne n'u cɛ. Très bien a ye tɛgɛrɛba fo la monsieur le maire o de ye laɲini ye bibi in na sabula ni bɛn tɛ diɲɛ ko ko la o ko man di an y'a ye k'a fɔ kabini waati min na ni an nana ka Jelibugu mairiba yɛrɛ sɔrɔ an ɲɛ i b'a ye k'a fɔ maire yɛrɛ de bɛnnen don an bɛ Jelibugu mairiba fo ni o ye yɛrɛ baara ɲɔgɔn ye ni o ye Fode Mamadu Konate ye a jijalen don kosɛbɛ sifinnakaw ka dɛmɛ la an yɛrɛ y'a ye ni don ko ale i ko n b'a dɔn k'a fɔ ale bɛ ka sen na e de senna dɔ la an b'a fɔ kosɛbɛ ala ka aw kan bɛn hali bi jeunesse développement hali bi an b'a ɲini aw fɛ aw minnu sigilen bɛ yan nɔ sabula émission bɛ ka bɔ Sherifla TV de sanfɛ sifinnaka minnu sigilen bɛ yan nɔ a bɛ se ka kɛ ɲininkali bɛ dɔw fɛ ni min b'a fɛ ka na micro minɛ ka hakilinata dɔ fɔ peut-être que ne bɛ se ka ɲinɛ dɔ kɔ i n'a fɔ aw ka ɲɛmaa bɛ se ka ɲinɛ a kɔ i n'a fɔ monsieur le maire bɛ se ka ɲinɛ a kɔ cogo min na ni min b'a fɛ ka ɲininkali tɛnku u la plateau ka yan nɔ aw bɛ se ka wuli ka na micro minɛ aw de b'a ka sigida kɔnɔ gɛlɛya min bɛ aw kan aw de bɛ se ka na o gɛlɛya in ɲɛfɔ sabula a ɲɛfɔyɔrɔ ye yan nɔ de n'a fɔra a ka ca ala fɛ jɛma ɲɛ b'an na jamana ɲɛmɔgɔw fana ɲɛ b'an na bi n'aw ka gɛlɛya ninnu fɔ a ka ca ala fɛ solution bɛ se ka sɔrɔ a la ni maa minnu b'a fɛ ka micro minɛ aw bɛ yɛlɛ ka na podium sanfɛ an bɛ kuma d'aw ma aw ka hakilinata fɔ o de ye jamukan in yɛrɛ nafa fana ye Jelibugu an b'aw fo hali bi an bɛ tɛmɛ ni jamukan ye jeunesse développement an bɛna kuma di sifinnakaw ka ɲɛmaa ma hali bi a ka se ka dɔɔnin fɔ n'i y'a jateminɛ k'a fɔ ɲɛnaminimafɛnw i da don o la i da don fana kunnafoni di walasa a ka se ka kɛlɛ sira jɛlen kan ni o ye banbagati walew an y'a ye k'a fɔ Mali jamana kɔnɔ nin san laban ninnu na an sɛgɛnna kosɛbɛ
nga baraka bɛ sifinakaw de la fanga bɛ sifinakaw de la n'i ko ko jamana siniɲɛsigi o ye anw sifinakaw de ye alors aw yɛrɛ kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali jumɛn tigɛ aw ka kinw kɔnɔna na sabula an y'a ye mali yɔrɔ caman na i b'a ye ni heure dɔ sera sufɛla la sifinakaw kɛlen bɛ ka ɲɔgɔn organiser ayiwa ni o heure sera dɔrɔn ka jira k'a fɔ e tɛ tɛmɛ o kare fɛ bilen min b'a to ka banbagaciw kɛlɛ cogo min na ka se ka ni sumina yɔrɔ min fana la yala solution b'aw bolo wa yala fɛɛrɛ b'aw bolo k'a fɔ ko n'aw sumina dɔ la ka se ka a tigi dénoncer wa monsieur le président i bɛ se ka dakuruɲɛ kelen jumɛn fɔ olu la. n b'i fo k'i waleɲuman dɔn tuguni an bɛ yɔrɔ min na Mali Angers Jelibugu la an n'an jɛɲɔgɔn n y'a fɔ ka tɛmɛ n ko sifin la jeunesse est transversale a bɛɛ de b'a kɔnɔ o sportifu an n'u bɛ ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ u ka président olu ka coach bɛɛ lajɛlen bɛ yan i ɲɛ bɛ o la kunnafoni an bɛ conseil consultatif de la sécurité la anw société civile an ka sécurité dɛmɛli kɔnɔ o fɔlɔfɔlɔ ye mun ye ka kunnafoni di an ka finitigilakaw ma ni bin man ɲi min ka ɲi an sɔmina min na an sigasigara min na k'a lase a wagati la yaasa minnu kalanna la minnu ka baara y'a ye u b'a dɔn k'a dɔn latigɛ a fɛɛrɛ b'olu de bolo u ka se ka a baara exécuter donc anw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ o de la a ɲin'an fɛ an ka bɛɛ fara ɲɔgɔn ani bɛɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ sifintɔ kana kɛ fankelenmafɛn ye donc ani sportifu bɛ ɲɔgɔn fɛ ani personne vivant avec handicap bɛ ɲɔgɔn fɛ et les GIE an ka ɲamancɛlaw an n'u bɛ ɲɔgɔn fɛ ani artisans bɛ ɲɔgɔn fɛ ani agriculteurs maraîchers an n'u bɛ ɲɔgɔn fɛ je peux pas finir de citer ani enseignants les jeunes enseignants olu bɛ ɲɔgɔn fɛ il y a les jeunes maires le premier responsable de la République les jeunes à côté s'il échoue que c'est la jeunesse malienne qui aurait échoué donc bi jeunesse b'an bolo an bɛ kunnafoni di a cogoya la ani an ka marabagaw ani an ka finitigilakaw ni ɲɔgɔn cɛ d'accord bon maintenant n'i y'a sɔrɔ an bɛ sigida o sigida la consigne de dilen don bɛɛ ni finitigilakaw bɛ ɲɔgɔn fɛ u ka numéro bɛ bɛɛ bolo an ka commissaire ni je profite de cette occasion pour saluer les 5 commissariats de la commune 1. Très bien. Concept en ce qui concerne la police de proximité à Barabeke-Kanya. On nous baignons régulièrement. Ou bien, Mérida, administrativement, on nous baignons régulièrement. D'accord. Chaque mois, il y a un chèque. Tout le monde maintenant, mairie est au président. Donc, je nous bala. Et religion ou pas là, Kafo pas là, APDF ou pas là, CRQ pas là, les chasseurs, la confrérie des chasseurs, tout tombé ou n'y met tout là, ou Bella Djelimbala, Amena, Amba Woloma, ou Nanika Berdi, Minta Temine. Donc, avec Woloma Touni, Nimbe, Kananga Sedouma, Kominga Kon, ou le Famo Fognoy, Bébé Singati Itarola, Katala Sigasa, à Barab Sika Savati Tokamina, à organiser les mots Tugarela. Il a suffi, de changer de visage vis-à-vis de la police, vis-à-vis des forces de l'ordre. En nous venons avec un longtemps. D'accord. Donc, nous avons un fameux. About to barrière de Obeboy, baby, nous de sécurité là. Ok. Quand on y est mouillé, quand on la cana de mettre on la cana. Police de proximité conceptuelle. Quand on la cana de mettre, ou quand on y est la cana, ça veut dire la cana d'abord on y est de cama. Donc, aussi à qu'est-ce qu'il y a. Donc, au famille rapide. Si on a changé d'approche avec les forces de l'ordre. On a donc quoi en numéro en Djibouti. Donc mi fait boire la côté numaï, côté adoye, on fait beau fouiller. On a fouillé, oui d'angaro on y en a là. D'accord. Très bien, merci beaucoup. Attirez d'abord votre président. Monsieur le maire, Amina Koumadi Fanama, parce que c'est très important. Maintenant, question me poser Kuna. Parce que nous avons Dougou Yiriwa et Koko Bara. Et Bara est sur le choix du MENA, on dépend de la compétence, de la dynamisme, partenaire ou l'union entière, Mimba Togomina, Kaseka, Changini, Kadi Chifina Kauma, Yala, Ambero Minani, Oye, Bamako, Sigida, Forêt, Commune 1, Maroka Fo, et Meri, Merimi, Wassalino, Kosovo. Est-ce que c'est qu'à Foyana, mérite Kremeka, Ferret du Ment, Mimba Toka Dobo,
sifinakaw ka chômage la yala o chômage kɛlɛli o fɛɛrɛ ninnu ye jumɛn de ye sabula n'i ko métier kalan normalement o dɔ ye k'a fɔ ka dɔ bɔ chômage la o n'a ɲɔgɔnna caman mairie kɔnɔ yan nɔ e ka kin kɔnɔ ni o ye commune 1 yala i bɛ se k'a fɔ est-ce que i bɛ se k'i waso ni jumɛn ye bi k'a fɔ ko commune 1 maa bɛɛ bɛ ka i waso n'a ye bi bi in na. Merci beaucoup. Bamananw ko baara kolon tɛ yen baara ban de bɛ yen i bɛ se ka ban baara la mais baara kolon tɛ yen baara o baara i bɛ se ka kɛ ka wɔsi k'i nafa sɔrɔ a la o ye baara ye n'i ye mairie yɛrɛ ta a kɛcogo la mairie yɛrɛ ye baarakɛden de maire yɛrɛ ye baarakɛden de élu fɛn fɛn min bɛ mairie la olu bɛɛ ye baarakɛden de baarakɛden fana ka baarakɛla ta dan de b'a la sariya bolo min dira anw ma an bɛ se ka bɛɛ ta baara la sariya min b'an bolo maire bɛ se ka manœuvre chauffeur o sariya de b'a bolo maire bɛ se ka olu ta baara la mais ni diplôme façon dɔ bolo yamaruya t'i bolo i ka se ka o recruter fo mɔgɔw ka o de faamuya an fana dan de bɛ anw na. Est-ce que vous avez pu mobiliser des partenaires pour au moins contenir le chômage dans votre commune ici? C'est très important. Bon, niveau quoi le chômage, ça c'est d'une manière générale, c'est trop dire quoi. Le chômage des jeunes. Le chômage des jeunes. C'est ça. En travail conformé, coup blasla. Ka hakili ɲuman d'u ma, k'u sensibiliser, k'u blasla. D'accord. Mais k'a fɔ ko fɛn b'an bolo, an b'o ta baara la. O budget t'an bolo. D'accord. O budget t'an bolo. Mais k'u former, k'u sensibiliser, ka hakili ɲuman d'u ma, u yɛrɛ ka fɛɛrɛ tigɛ, dɔw bɛ se ka baara kɛ u yɛrɛ ye, dɔw bɛ se ka baara dɔw kɛ. Baara kana woloma baara la, i bɛ se ka min kɛ don min na, e k'o kɛ bani. D'accord. Nka monsieur le maire, n'i ye sirako ta fanfɛla la, yala a bɛ cogo di e ka kin kɔnɔna na? Parce que Bamako sirako ka gɛlɛn kosɛbɛ. Bon, n'i ye sira ninnu lajɛ, fo faamuyali de ka don a la. Sira dɔw bɛ yen, o ye commune ka sira de ye. Sira dɔw bɛ yen, ce qu'on appelle les routes régionales. Sira dɔw bɛ yen, on appelle les routes nationales. Parce que n'i ye Kulukoro sira in ta, o ye route nationale de ye. N'i ye sira in bɔ Bɔgɔni tournant na, ka taa fo Nɔzɔnbugu sira min bɛ ka baara, n'i y'a lajɛ, o tun ye route régionale de ye. Mais sisan a bɛna kɛ route nationale ye. I m'a ye sira nin bɛ ka baara la. A tɔ ninnu bɛɛ carré ninnu, o ye maire ka jɔda de b'o la. N'a y'a lajɛ, sirabaw t'anw bolo, mais sira minnu bɛ anw bolo an bɛ ka an yɛrɛ bɛrɛbɛn k'a bɛn o ma. N'i ye commune lajɛ, sirabaw t'anw bolo, mais min b'an bolo an bɛ ka an bɛrɛbɛn o yɛrɛ ma. D'accord. Parce que o de kɛra an garijɛgɛw ye. Très bien. N'i y'a jateminɛ fana i b'a ye k'a fɔ effectivement sirako ka gɛlɛn Bamako yɔrɔ caman na nka a caman ye de n'a y'a sɔrɔ partenaires bɛ jamana kɔnɔ an b'a ye k'a fɔ Mali bɛ bolo min kan a bɛ san dama dama bɔ gɛlɛyaw bɛ yen nka o fana bɛ n'a ta bɛɛ bɛ ka i seko ni k'a la nka n'a y'a jateminɛ monsieur le maire mairie ka baara tɛ se ka ɲɛ a bolo cogo si ni dɛmɛbagaw tɛ ni o ye partenaires ye ni partenaires tɛ a ka gɛlɛn sigida ka se ka yiriwa alors an bɛ cogo jumɛn na hali n'a sɔrɔ jamana ka gɛlɛn nka est-ce que bibi in na maire bɛ se k'a fɔ an ɲɛna don n'a nataw la baaraba minnu bilalen bɛ k'a kɔnɔ min b'a to ka dɔ fara commune 1 yiriwali kan cogo min na k'a ɲɛda falen. O ɲininkali diyara n ye. c'est à dire que maire yɛrɛ dɛmɛbaga yɛrɛ o tɛ partenaires ye dɛ. maire ka partenaire yɛrɛ de ye population ye. a ye tɛgɛrɛ b'a fɔ la tɛgɛrɛ b'a fɔ. population yɛrɛ de ye maire ka partenaire fɔlɔfɔlɔ de ye. ni fɛn wɛrɛ sɔrɔla o ye farakan de ye. Farakan. Sinon maire yɛrɛ ka partenaire ye o ye population de ye. Ka sababu kɛ an ka sigida la a ye fɔ min ma ko TDRL sigida bɛɛ ni muso ye kɔnɔɲɛ 4 wolo i sen bɔra a la i tɛ TDRL sara ni cɛ ye san 60 sɔrɔ
i tɛ tɛdɛrɛli sara. tɛdɛrɛ ye jumɛn. tɛdɛrɛli c'est à dire que musaka min bɛ yen min b'a to sigiladenw kan ka min di 600 san kɔnɔ k'a di mairie gafe kɔnɔ min bɛ se k'a to an bɛ se ka dugu baara. i n'a fɔ dugutigiw. ok. dutigi ni dudenw. n'i ye muso ye n'i ye kɔnɔɲɛ 4 sɔrɔ i sen t'a la. n'i ye cɛ ye n'i ye san 60 sɔrɔ i sen t'a la. n'i ye ekɔliden ye i sen t'a la. n'i ye tenitigi ye i sen t'a la. n'i ye banabaatɔ ye lujuratɔ i sen t'a la. sinon maa o maa n'i ye san 18 sɔrɔ hali ni du kɔnɔ a bɛ mɔgɔ 20 de bɛ yen bɛɛ kan ka 600 de sara mairie gafe kɔnɔ o de bɛ kɛ sababu ye maire bɛ se ka dugu baara. donc maire ka partenaire fɔlɔ min ye o ye sigida mɔgɔw de. les partenaires sociaux. ouais o ye sigida mɔgɔw de a tɔ ninnu ye farakanw de. très bien n'o kɛra maire bɛ se k'a ka commune baara a sago la. dakuɲɛ kelen ok. n'o ma kɛ olu bɛ se ka maire jɔ joona a ye nin d'i ma i m'a kɛ a ye nin kɛ i m'a kɛ o de bɛ se ka maire ɲininka n'a ma kɛ. dakuɲɛ kelen yan'an ka kuma di sifinnakaw ka ɲɛmaa ma aw ka kin na yan nɔ yala comme jumɛn baara jumɛn de ka teli ka sɔrɔ yan nɔ commune 1 yɛrɛ entreprise ba jumɛnw bɛ yan nɔ c'est pas si est-ce que min b'a to ka se ka dɔ bɔ sifinnakaw ka barantanya la yala cakɛyɔrɔ jumɛnw de bɛ sigida kɔnɔna na yan nɔ ni aw yɛrɛ b'a fɔ vraiment ni o ye nisɔndiya ko ye aw yɛrɛ bolo i n'a fɔ projet o n'a ɲɔgɔnna caman commune 1 yɛrɛ bɛ balo mun ni mun de la c'est ça la question. bon n'i ye commune 1 yɛrɛ jateminɛ an yɛrɛ ka population sɛnɛ jago fitinin élevage artisanat o yɛrɛ de y'an ka baara ye. o ye baara bɛɛ la wasalen de o de ye k'i yɛrɛ kɛ i ka patron ye ka baara kɛ hakili la o de ɲɔgɔn tɛ. très bien. n'i ye sɛnɛkɛla ye ka sɛnɛ kɛ ka wasa n'i ye bololabaarakɛla ye k'a kɛ ka wasa i bɛ min na k'a kɛ ka wasa o de ka ca anw fɛ yan k'a fɔ usine wɛrɛ b'an bolo usine belebeleba an bɛ se ka mɔgɔw bɛ ka baara bɛ min na an bɛ se k'an bolo ɲɛsin min na. d'accord. an bɛ wagati min na ala m'an garijɛgɛ o la. très bien merci beaucoup an bɛna kuma di monsieur le maire ma sɔɔni k'a ɲininka question fila la fɔlɔ o de ye k'a fɔ n'i y'a ye sigidaw kɔnɔna na a fɔra ko furusa cayara kosɛbɛ aw de dun ye maire ye aw de bɛ furu siri o ye kelen ye ayiwa filanan fana o de ye k'a dɔn k'a fɔ sigida fana kɔnɔna na n'a y'a sɔrɔ ko maire ko dugukolo yala maire de ta ye dugukolo ye wa dugutigi de ta ye dugukolo ye wa ayiwa ministre y'a fɔ a ka kuma kɔnɔ o don na journée internationale des collectivités ko maire ɲi foyi tɛ dugukolo ko la maire ni sigidalamaw de kan ka tɛgɛ ɲɔgɔnma kɛ min b'a to gɛlɛya minnu bɛ yen o ka se ka bɔ yen nka maire ɲi tɛ dugukolo feere la ni ala sɔnna an bɛna o question fana poser i kunna alors monsieur le président avant celui-là est-ce que maa dɔ b'a fɛ ka kuma ta wa an ka se ka kuma d'o ma parce que da ma ye kuma ma ɲi da kelen na sifinnaka minnu bɛ yan aw minnu bɛ yan alors i bɛ se ka wuli ka na. i b'i tɔgɔ ni jamu fɔ. salamu alaikum ne tɔgɔ abubakar karabenta sifinnakaw ka tɔn min bɛ Banguwan na CNJ Banko ni n y'o président ye. très bien alors kuma jumɛn b'i bolo walima ɲininkali jumɛn b'i bolo k'a ɲɛsin an ka maa welelenw ma yan. ok contribution kelen o ni ɲininkali kelen de bɛ ne bolo ka tɛnku aw la an ka ɲininkali fɔlɔfɔlɔ ye mun ye comme monsieur le maire bɔra k'a fɔ n'i y'a ye commune ka développer il faut que TDRL ka sara est-ce que u ye jateminɛ kɛ TDRL min bɛ ka sara commune 1 na yan a hakɛ dɔlen don mɔgɔ min b'a sara o de ka ca wa bien mɔgɔ min t'a sara o de ka ca ni a sɔrɔla o jateminɛ kelen n'u bolo o kɔfɛ an ka président IBK bɔra ka kuma dɔ fɔ ko mois o mois kalo o kalo u bɛ lajɛla kɛ u ni polisiw bɛ kuma u ni jeunesse bɛ kuma ka fara an balakaw kan ka o kuma sɔn ci anw yɛrɛ fɛ Banguwan na a y'a fɔ ka tɛmɛ commune 1 ye quartier 9 de ye o quartier 9 ne sigiyɔrɔ bɛnnen don Banguwan ma a bɔra ka nin exemple min fɔ sisan k'a ka kuma lasɔn ci anw fana fɛ Banguwan na kalo o kalo anw n'an ka commissariat fana b'o sigi kɛ an n'an balakaw b'o sigi kɛ an ni société bɛɛ lajɛlen b'o sigi kɛ je pense
sigi o bɛ kɛ Banguani na cogo min quartier tɔ 9 bɛɛ la a bɛ k'o cogo la ten donc k'an ka président fo a ka nin hakilila ɲumanba in na k'a fɔ a ye anw jeunesse an b'a kɔ su an b'a kɔ tile. N'i y'a ye commune vraiment an ka monsieur le maire fana bi kɛnɛ kan yan an tɛ se ka kuma cogo si la ka bɔ kuma na n'an ka foli belebeleba bɛ yan a yɛrɛ ɲuman na ani jeunes bɛ ɲɔgɔn bolo de an bɛ dugawu kɛ Ala k'a ɲɛ ka d'a ma. Amina Rabi, très bien, merci beaucoup. Alors, Amina Koumadi, monsieur le maire, il y a question de nous recensée. Alors, ok, ko doba fika kumata, il se kana en balakaw minu fana be yan no anyi nemba fana fe akwada kunya kelen fo akada nye kosobe. Ok. Voilà, merci. Assalamu alaikum. Et ami, on peut la dire fou, même la question posée. Il te ni jamu fo. Notre moment par vous, vous voulez go Obama, ni que le boucher puis d'accord on va. Et même question posée monsieur le maire. Et même la question posée à nous moi monsieur le maire fou parce que chiffre me beaucoup là à bola. Et n'est question monsieur le maire. Et oui. Et bien, une forme de la journée internationale de la qualité jeunesse là, oui, à la CCB là, il y a des gens qui ont monté, mais on s'est vu là. Et monsieur le maire, il y a des chiffres qui ont gagné, on a les questions posées, monsieur le maire, et avec nous sommes là, monsieur le maire, on est quelque chose. Merci. Et à ce que les mis à confier. Voilà, c'est que d'accord. Parce que maintenant, nous avons très bien, merci. Alors, Ambalaka Wangin Nemba au fait. Aw ka se ka na dakunya kelen fɔ kɛnɛ o kɛnɛ ni an balakaw ta la o kɛnɛ man di an ɲininen b'aw fɛ a ye na dakunya kelen fɔ yan'an ka micro di monsieur le maire ma a ka ɲininkali ninnu jaabi hali bi an b'aw hakili jigin k'a fɔ émission jeunesse et développement de don min bɛ bɔ Chérifia TV la dimanche o dimanche 19h waati a bɛ tila ka segin ka bɔ ka jira u la o dugujɛ ntɛnɛn ka daminɛ 11h ni y'a siɲɛ fɔlɔ ye jeunesse et développement ka se ka bɔ ka na commune dɔ la ka na ni ɲɔgɔnna jɛmukan sigi ayiwa ne ba i bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu fɔ Chérifia TV filɛbaaw ye. bɛɛ lajɛlen la ne tɔgɔ Kaloga Asta ne ye Fajigila Kaye ne ye Fifi foli de bɛ ne bolo k'a lase an ka maire ma a ka barika ni anw jeunes wulila heure o heure an accompagner la an ka foli belebeleba bɛ an ka président fɛnɛ ye sɛgɛnbali ani ɲinɛbali ni jeunes bɔra kuma o kuma an b'an ka maire y'an kɔfɛ vraiment an ka foli b'u ye merci. Merci, ale kun ta ye contribution ye yala muso kelen bɛ se k'a dafa wa k'a kɛ cɛ fila muso fila ok rapidement musolakaw a ye na micro ye aw ta ye an b'aw de ka kɛnɛ kan jelibugu yiriwali o tɛ ɲɛ cogo si la ni aw tɛ sabula musow de bɛ so olu de b'u janto denw fana la salamu aleykum i tɔgɔ ni jamu f'an ye. d'accord salamu aleykum. aleykum salam. ne tɔgɔ monsieur Traoré Abdul Kader. très bien. ne ye fédération malienne de gymnastique commune 1 ne y'o président ye. donc ne bɛ yan ka kuma n ka sportifu tɔgɔ la. n'o ye gymnastique ye. d'accord. ka laɲini kɛ monsieur le maire fɛ. ka tila ka laɲini kɛ sifinnakaw ka président fɛ n'o ye IBK ye. vraiment anw bɛ gymnastique kɛ commune 1 kɔnɔ. donc ka ɲini monsieur le maire fɛ anw bɛ terrain ninnu occuper. terrain ko in gɛlɛyalen b'an anw gymnastique kɛlaw bolo kosɛbɛ. parce que an bɛ terrain occupé à chaque fois n'an bɛ terrain min na n bɛ taa gymnastique kɛ kuma dɔw caman bɛ taa fɔ an ɲɛna donc an b'a ɲini monsieur le maire fɛ terrain ɲɛ bɛ cogo min na comme an bɛ gymnastique kɛ su fɛ o laɲini min bɛ bolo monsieur le maire fɛ ani IBK bolo donc n'a sɔrɔ n'u bɛ se ka si possible hali terrain ninnu n'u bɛ se ka lumière occuper terrain ninnu na donc o bɛ diya anw ye kosɛbɛ donc o laɲini bɛ ne bolo ka lase. émission nafa dɔ filɛ nin ye a ye tɛgɛrɛ b'a fo la c'est très important l'émission jeunesse et développement c'est l'une des importances aussi c'est pour permettre à la jeunesse de s'exprimer librement ici et qui sera diffusé en exclusivité sur Chérifia Télévision en balaka ma kelen ka kuma ta an ka kuma di monsieur le maire ma ka se ka nin ɲininkali ninnu farankali minnu kɛra maa dɔw fɛ ka se k'olu jaabi rapidement alors yanni musolaka dɔ ka kuma ta monsieur le maire kuma caman fɔra dɛ ko mako minnu b'u la dɔw ye dɔ fɔ nka monsieur le maire i fɔra k'i tanu kosɛbɛ effectivement e ne yɛrɛ tun bɛ gouvernorat la maire kun man ca kosɛbɛ nka i tun bɛ maabaw cɛ la ayiwa i bɛ se ka mun de fɔ i ka maaw ye ayiwa ne ba i b'i jɔ monsieur le maire ka nin jaabi i bɛ sɔrɔ ka na i y'a mɛn ayiwa monsieur le maire. d'accord hakili la sifinakaw ka président min bɔ Banguani na a ye ɲininkali kɛ k'ala an ye jateminɛ kɛ minnu bɛ TDR sara k'a ka ca ou bien a ma ca
akila wo ɲininkali ne yɛrɛ bɛ ɲininkali ten o yɛrɛ la o est ce que titre sara bɛ yan est ce que mɔgɔ ka ca yan ou bien mɔgɔ bɛ yan min ye a ka titre sara dɔgɔ k'ale y'a sara je pense que ni aw yɛrɛ y'a lajɛ minnu m'a sara o de ka ca ka tɛmɛ minnu y'a sara mais aw b'a dɔn cogo di ko minnu y'a sara o de ka ca minnu m'a sara o de ka ca ça veut dire n'i ye budget ta budget bɛɛ n'a ka rubrique de don n'i ye budget rubrique ta n'i y'a ta reçu bɛ d'i ma donc jateminɛ b'an bolo ni san yɛlɛmana titrali rubrique b'a d'a ma de n'i y'o jateminɛ kɛ mɔgɔ kelen 100 musaka hakɛ min donna n'i y'o diviser i b'a dɔn mɔgɔ hakɛ min ye titrali sara i b'o dɔn en tout cas an ka commune kɔnɔ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya ni kuma diyara n ye n b'a fɔ Bamakɔkaw tɛ titrali sara la plupart Bamakɔkaw ninnu ka titrali tɛ sara u kɔni bɛ téléphone san u bɛ iPhone san u bɛ mobile ɲumanw san u bɛ crédit san u bɛ TikTok lajɛ mais n'i ko titrali TDR dun n'i b'ale sara o de ye sigida yiriwali ye sigida yiriwali ye d'accord u bɛ titrali sara mais an kɛlen bɛ ka baara kura boloda ka sifinnakaw ye an dɛmɛbaga jɔnjɔnw de ye k'a fɔ k'o baara ka don ba la pour que maa kelen o maa kelen bɛ se ka titrali sara cogoya min na pour que commune nin ka sigida ka yiriwa hakili la o baara daminɛnen don Fajigila y'a kɛ hakili la Sotiba y'a kɛ Bɔngɔni fana labɛnnen don pour que o baara ka daminɛ yala monsieur le maire ni maa min ma TDR sara yala ɲangili b'a la wa bon ni maa min ma TDR sara ɲangili bere jɔnjɔn ti anw bolo mais ni kɔni nana k'i bɛ ka furusiri kɛ n'i ka kɔɲɔmuso kɔni ka di ye an b'i diyagoya n'i b'a fɛ i ka furusiri ka kɛ i bɛ TDR sara dɛ d'accord ayiwa o kɔni an b'o fɔ bɛɛ k'o faamu n'i t'i ka TDR sara n'i mago sera maire ma don o don ko furusiri furu fana tɛ siri tant que n'i m'i bila jour la très bien ayiwa ɲininkali tɔ ɲininkali filanan o bɛ b'a ɲininkali kɛ ko fɛɛrɛ jumɛn de bɛ ne bolo secret jumɛn de bɛ ne bolo ne ni denmisɛnninw cɛ maa o maa i kɛra ɲɛmaa ye ɲɛmaa fitinin ɲɛmaa kumaba n'i b'a fɛ i ka dugu ka yiriwa n'i yɛrɛ b'a fɛ i ka lafiya i ka fanga kɔnɔ i ni denmisɛnninw ka ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya i ni denmisɛnninw ka ja commune lafiya b'o de la maire yɛrɛ ka lafiya b'o de la ne y'o de faamuya ne ye ciden ye denmisɛnninw fana ne ka ciden u bɛ n ka cidenya kɛ ne ye baarakɛden ye denmisɛn ninnu fana ye ne ka baarakɛdenw de d'accord donc diyagoya don ne ni olu talen ka ɲɔgɔn fɛ o ye diyagoya de ne ka cidenw de don ne ka baarakɛlaw de don sigilamɔgɔ ye danaya da ne kan ka kɛ ne ka ciden belebeleba ye ne fana ye olu sugandi olu ka kɛ ne ka ciden fitinin ye donc n'i b'a fɛ dugu ka yiriwa n'i b'a fɛ basigi ka na diyagoya don e min ye ɲɛmaa ye i ni sifinnakaw ka tagama sira kelen de fɛ d'accord ɲininkali tɔ muso dɔ ye an balimamuso dɔ ye contribution kɛ ani maa sabanan je crois que c'est bon an balimamuso e kuma fɛ ka farankan dɔ kɛ rapidement yala an ka kuma di CNJ fana ɲɛmaa ma ale fana bɛ yan dɛ n'aw bɛ ɲininkali kɛ ka tingo a fana la c'est très important venez hali bi an b'a hakili jigin k'a fɔ an bɛ Jelebugu la yan nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamako kin fɔlɔ ni o ye commune 1 Bamako kin fɔlɔ ani o mairilaka de bɛ ɲɔgɔn fɛ ani u ka sifin ɲɛmaa ni Ala sɔnna ma aw yɛrɛ y'a ye kabini jɛmukan daminɛna kumaw bɛ ka boli min kan o de ye sigida ɲɛta ani sifinnakaw bɛ se ka mun ni mun de kɛ ka mairilakaw dɛmɛ sigida yiriwali la ayiwa an balimakɛ ɲininkali jumɛn de tun b'e bolo k'a ɲɛsin maire ma walima k'a ɲɛsin CNJ ɲɛmaa ma. ok n'a kun bɛ mɔgɔ mɔgɔ sera yan ani sifina mɔgɔw n'a kun bɛ bɛɛ lajɛlen. a diyara n ye. ne tɔgɔ Didi Jara. ne ye Sotiba sifinnakaw ka dɔnni dɔ ye. ne nana an ka président Nɔnɔ bila. d'accord. ɲininkali tun bɛ ne bolo ani kuma sɛbɛntiya dɔ bɛ ne bolo dɔ bɛ ne bolo. TDR ko yɔrɔ la ban an ni maire bɛ ɲɔgɔn kalama a la kosɛbɛ. président ka caméra i b'i ɲɛsin caméra ma. TDR ko yɔrɔ la an ni maire bɛ ɲɔgɔn kalama kosɛbɛ an ka président ka yamaruya kɔnɔna na an yɛrɛ ka bureau Sotiba an ka bureau bɛɛ y'a sara an ka maire sogo sɛbɛn diya TDR laɲini bɛ ne bolo an Sotiba ka ye mais entraînement kɛ yɔrɔ terrain lumière ko an b'o nɔfɛ kosɛbɛ fɛn na parce que an ka terrain na ni samiyɛ sera kɔnɔ tɛ se ka taa an ka terrain na an bɛ taa terrain wɛrɛ kan liberté commune ya terrain bɛɛ ka surun an ka terrain mais an ka terrain tɛ se ka terrain. monsieur le maire ayiwa sifinnakaw nin y'an maa filanan ye maa min ka ɲininkali bɛ ka boli o kan
k'i ka sɔnni da o kan k'a b'u jaabi. bon bɛɛ bɛ an ka mɛri bɛɛ lajɛlen fo. commune mɛri kɔnɔntɔn bɛɛ. an b'a bɛɛ lajɛlen fo. commune sifinabɔ tɛ se k'a fɔ ko mɛri tun kunnafoniya foyi la kunnafoni min ma sɔrɔ ka taa. an ka bolo t'u ye. merci an balimamuso a bɛ min ayiwa a ye micro d'a ma. ayiwa CNC fana ɲɛmaa bɛ yan dɛ yala aw sifinnakaw mun gɛlɛya de bɛ aw kan sifinnaka ɲɛmaa bɛ yan nɔ maire bɛ yan nɔ alors madame i bɛ se ka wuli an k'i ye ka ɲɛ caméra la i bɛ ɲɛsin caméra ma i b'i tɔgɔ ni jamu fɔ an ye. Mais il y a des mailles. Ah, il y a Chifinaka et Alibi. C'est pour dire que le sport n'est pas des banques. Il y a des Sénégalais qui le sport n'a pas fait. Sans chaman et les gymnastiques. Donc, on a pris pour les masses pour la partie de donc, à partir de nous était thème ye sifinakaw ni mirilakaw jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ jumɛn ye jatigɛli wale kɛlɛli sigidaw kɔnɔna na ani sifinakaw jɔyɔrɔ sigida ɲɛta la o de y'an ka babu ye nka nin TDR kɛra ɲininkali dɔ de ye ni dɔ ye o question posé monsieur le maire kunna k'a fɔ ko bɛɛ k'i ka TDR sara o de b'a to ni sigida bɛ yiriwa nka e bolo an bɛ se k'i ɲininka laɲini jumɛn b'e bolo ka kɛ monsieur le maire ye sisan. laɲini min bɛ ne bolo ka kɛ monsieur le maire ye déjà a yɛrɛ cɛsiri don jeunesse ka ko la kosɛbɛ donc ne kɔni bɛ min fɔ a ye halisa i ka terrain de sport de kɛ terrain de ka dɔgɔ commune 1 kɔnɔna la terrain ka dɔgɔ kosɛbɛ normalement chaque quartier terrain ɲɛnama de kan ka kɛ chaque quartier la walasa jeunesse ka se ka an yɛrɛ y'a lakɔlɔsi ni école jara sisan denmisɛnninw bɛ kɛ carré de kɔnɔ Bamakɔ na parce que école tɛ yen olu mɔgɔ ka tɛ se ka kɛ donc o kɔni de laɲini bɛ ne bolo k'a fɔ monsieur le maire ka se ka terrain sportif caya sport ye kɛnɛya de o de laɲini bɛ ne bolo k'a fɔ monsieur le maire k'a fɔ fana ko jeunesse an ka droit sara jamana si tɛ développé sans les taxes n'i ye jamana fɛn fɛn développé ça veut dire que ka taxe sara a ɲɛma o de ka jamana bɛ développé. Très bien. donc ne ka foli belebeleba bɛ monsieur le maire n'a ka mɔgɔw ye ani jeunesse mɔgɔw surtout an ka jeunesse belebeleba n ka foli b'a ma. Merci. Alors sifinakaw ka ɲɛmaa bɛ yan u jɔyɔrɔ ye min ye ka sifinakaw sensibiliser u ka se k'u ka TDR sara cogo min na n balimakɛ ayiwa an bɛ kuma d'ale ma ka sɔrɔ ka ɲininkali tengu monsieur le maire la a ka ɲininkali ninnu jaabi rapidement nka dɔ ko k'i m'a ka ɲininkali jaabi voilà allez-y. I tɔgɔ ni jamu fɔ. Ne tɔgɔ Sulemani Kane n bɛ entraînement kɛ Mali Angers la yan n ka foli belebeleba bɛ jama nabaga bɛɛ fɛn min b'anw natɔ sɔrɔ o kana o tatɔ sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n ka foli bɛ n ka sigida ɲɛmɔgɔ ye n'o ye n ka maire ye ani sifinnakaw ka ɲɛmɔgɔ n'o ye n ka président ye n ka foli belebeleba b'a ye gymnastique président bɛ yan nɔ n'o ye Abdul Kader Tarawele n ka foli b'a ye laɲini fila bɛ ne bolo ka ɲɛsin maire ma. laɲini fɔlɔfɔlɔ an bɛ entraînement kɛ nin ko in kɔnɔ bɛɛ k'a lajɛ bɛɛ ɲɛ bɛ jama la jama bɛ yan fo ka taa fɔ a tɛ bɔ jama donc ne b'a ɲini mairie fɛ toujours n bɛ segin n'a président ka kan commune k'i kɔfilɛ ko in na kosɛbɛ kosɛbɛ ni ko bɛ commune na min bɛ se ka yira k'a fɔ ko bɛ se ka an ka Burukina mairie ka commune k'a kunna wolo nin ko in don donc mairie k'a lajɛ a se ye dɛmɛ o dɛmɛ a k'o kɛ commune ye a k'o kɛ commune ye. Le rôle des jeunes dans la sensibilisation pour s'acquitter des TDR. N'an bɛ wasa an bɛ wasa ni commune ye n'an bɛ kuma an bɛ kuma kan mɔgɔ ta ni commune ka se a n'a ka fanga n'a ka barika de ka sababu kɛ an ka monsieur le maire ye donc an b'a ɲini maire fɛ an ka bonya b'a kan an ka karama b'a kan hali bi an dalen b'a la wa an bɛ to a kɔ. Merci. a ka hakili to an na kosɛbɛ kosɛbɛ a bɛ diya an ye. Merci ɲininkali laban allez rapidement i b'a teliya dɔɔni jamukan bɛ ka koron. kuma filanan min bɛ n bolo ka fɔ a ye o tɛ laɲini mais n bɛ o d'a kan parce que adamaden ni mɔgɔ kuma yɔrɔ taara k'i da yɔrɔ i tɛ se ka kuma bilen ne bɛ Nafati Dumanzana an ka yɔrɔ insécurité dan de bɛ yen k'a sababu kɛ dibi ko ye k'a sababu kɛ sira ko ye n'o ye Nafati siraba kelen ye bɛɛ b'a dɔn sira in tiɲɛnen don courant tɛ yen dibi bɛ yen donc maire ka hakili to an ka côté in na vraiment a bɛ diya an ye kosɛbɛ kosɛbɛ o de tun bɛ ne fɛ. A ye tigɛrɛ b'a fɔ a ye merci beaucoup alors an bɛna maa laban min ta sisan jamukan tɔ ye miniti dama dama dɔrɔn ye nin b'a fɛ ka ɲininkali kelen min poser aw kunna
ma kelen bɛ se ka o bɛɛ journaliser est-ce que bibi in na aw bolo aw bɛ se ka laɲini jumɛn kɛ maa caman ko farikolo ɲɛnajɛ domaine nka gɛlɛyaba jumɛn bɛ aw kan sifin kunda o walima sigida kunda o k'aw bɛ se k'o laɲini kɛ monsieur le maire fɛ bin sabula ni ɲɔgɔnna man ca dɛ a y'a fɔ a ye a fana b'a la yen sanfɛ rapidement allez e b'a fɛ ka kuma a ye micro d'a ma ah ok rapidement monsieur. Dugutigiw ka représentant Jelibugu dugutigi o diyara n ye ne yɛrɛ tun bɛna ɲininkali kɛ sa n ko munna n ko dugutigilakaw ma ye kɛnɛ kan o diyara n ye merci. Bon, pratiquement je suis arrivé sous l'air. Bon, vraiment pour ce que le monsieur le maire fait. Oui, on va découvrir le monsieur Nicolas. Le monsieur Noé ou le monsieur Fissure bala. Voilà. Bon, maintenant, on a tout ce que nous pour les pas évaluer. Bon, après, d'accord. Oui, c'est très important que nous devons je vais faire de nous là. Nous allons dire vraiment qu'il n'y a pas de mal. Nous devons parce que pour moi, les choses sont là où nous avons attention. Allez, nous avons attention de la communauté. Bon, on aura une enfance, ça, d'accord. D'accord. Ah, monsieur le maire Biman, merci beaucoup. Alors, Djemkan Wani, Akadaye Kadoni Fra, maintenant vous savez qu'à télé à 50 secondes, 30 secondes. Alors, rapidement, vous savez qu'à Ouli Kana micro d'Auma, sinon Djemkan Wani Corona Kosobe. Aywa shifna ka woni ni ya awuli wati jamga me ka ba awe kana jama pela de ni ya aba telia sino ni question chara monsieur le maire ma telia question adressée président monsieur le maire iba telia me taka e bolla e bolla kara e do ya la position meta pour que nous se ka et on peut nous se ka kala kana ni bola so kala na o bokku so kala kamai ba ta do oui, Chifnaga Wanyamoya, Amote Walila rapidement. Alors, ne faille pas Télia. Adonake sportif féminin. Adjaraye, merci. Sportif. Et la femme de sport là. Mais de lui, connaissez président monsieur le maire. Sport de Dubaï. Nous au sport de Dubaï. Il est démissionné Chamaï. D'accord. Les démissionnaires l'ont occupé à Calafé. Pétition au Cavalon. D'accord. Au sport de l'eau, au fait pour lui. Démissionnaire c'est là occupé Mina. À la Niva. C'est comme Nana. Ouachan. Voilà. Oui, Chifnaga Ojore, Oluga Nyamabea. Merci beaucoup. Nimbella, Mousso Fladron et Kumana. Vraiment, je ne suis pas content. Merci beaucoup. Alors, Amena, monsieur le maire, et comme Maou, Machaman Konoma Dombire, Machaman Konoma Donga, Maro solution you me bolo, parce que Chamambo ou ka inquiétude là. Pega nyingali ya yira ka ho monsieur le maire ni kawye ne re bu nyinga bu yere bi munde ke mairie sa kaba munde ke mairie aw jore mwe u jore re jume aywa mairie kola ibse ki boli kana ti musakabara di mairie bolo koy musakabara parti di mairie ma gouvernement di musakabara di mairie ma koy mairie ka musakabi bo dula diolu ku o de tidrali tangi na ma tidrali sara aka la ni mi fena ka sabati na monsieur le maire ibse ka akina digila de façon statistique aywa ni nan TDR ni salon TDR ni salon sin TDR yala jumen ka chani jumen est-ce que ça va la tani na tay mo ko adon abeka segin kori no mai mi kadene monsieur le maire ay ni sara iye mun de kenya nga wari ayi ni ke ni million hake ko ni denw ya la do yiku ayi mun de kala
ye min kɛ an ka wari la dɛ na ɲɛfɔ ye de o de ka di ne ye ka tɛmɛ nin man kan ye nin man kan ye nin kan ka kɛ nin kan ka kɛ nin kan ka kɛ o ye kelen ye don jamana ni an bɛɛ de b'a baara koyi n'i bɛ se ka min kɛ ni 200 b'i bolo n'i bɛ se ka min kɛ o kɛ mairie fana bɛ se ka min kɛ o kɛ c'est ça ni dɔ fana bɛ yen a bɛ se ka min kɛ o kɛ mais n'a y'a bɛɛ bila ko mairie kan ka nin kɛ mairie kan ka kɛ c'est vrai mairie kan ka kɛ mais i yɛrɛ kan ka min kɛ i yɛrɛ b'o kɛ dɛ n'i y'o kɛ a bɛ dɔ bɔ doni na o tiɲɛ terrain nin ka dilan a ka di an ye o a ka di an ye dɛ mais terrain place de ti anw bolo place tɛ yen a bɛ min ayi ko ka rénover de wa walima ka dɔ wɛrɛ de dilan tuguni u ka terrain ka dɔgɔ ka dɔ fara terrain kan ka dɔ fara terrain kan a sigida dun bonyalen i b'a pousser ka taa fan jumɛn i b'a pousser ka taa kɔrɔn fɛ wa i b'a pousser ka taa tilebin fɛ ok a bɛɛ ye sigidaw de ok terrain fana dilanni bɛ dilan ni musaka de o a bɛɛ bɛ taa gun musaka ko in de la o ne bɛ min ɲini aw fɛ aw ka devoir ye min ye a y'a kɛ d'accord n'a y'a kɛ ni ne ma n ka devoir kɛ aw bɛ ne lasigi joona an ye nin de k'i ye e ye mun kɛ anw na d'accord hakili la o de fɔli ka nɔgɔn o tɛ yan o ye tiɲɛ merci beaucoup très bien aw ye nimisi wasa sɔrɔ aw ka ɲininkaliw la j'espère e ka ɲininkali kun ye jumɛn ye k'i m'a ta jaabi hali bi dɛ e ta kun ye jumɛn ayi non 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 n'i ka préoccupation taara en compte je crois que c'est bon mɔgɔw ka ca merci an b'o to siɲɛ wɛrɛ la ok sisan e ka préoccupation sifinakaw ka ɲɛmɔgɔ fana bɛ se ka dɔɔnin f'u la parce que a bɛ olu de concerné alors monsieur le président ko sifinakaw monsieur le maire ko degun dɔɔnin b'a kan o degun ye jumɛn ye maaw k'u ka ɲɛ maaw ka se ka il faut que la population s'acquitte vraiment du paiement des TDR. La population ne s'acquitte pas. Qu'est-ce qu'il faut faire, surtout les jeunes pour les inciter à s'acquitter? Une question est vraiment à quand il la sabu ke bara ni kalfawan na ka ke ni citoyenneté yo pareil parce que kanu ani faso bara ni go citoyenneté ni go droit et devoir droit et devoir kono c'est derrière bena devoir wakati si nya yi ga droit et réclamer il y a devoir et gotina d'accord c'est le maire yana bon la taxe de développement régional et local impôt de wajibi de akana sara ga problème do bala we muye maw ba sara kundo ma tano ba sara kundo ma timambe uta kalama fele kaka sara faut sensibilisation de kakao là bon ma timambe fene na sara la al nafa mbu ko fene ta do parce que nous on va wala amano donc o yoro la ay bara selota salo an ya ka ga dam na sara dam na menina an tora ka sere ko ka sabu ke bara technique do bala ni ngalo kera est-ce avec donc tout dit ko deux hagaya sur les 500 000 et quelques habitants commune 1 kono jala mo do la sara mo do masara o bi don to di ko ola o ke ka soro bara do ri kera wa fu ma ko worol ani merga no mo bi blaw war ko nyama mi après na je anu wo bara tela tous les présidents des neuf quartiers avec tene jeru ubasa ulu fene comme les jeunes sont répartis par secteur je nous kanga sara je nous pas sara voilà ola jeru ya fi sa ku ya sara est-ce que ko ma chama ma se ma kelen ro ya teke korota ano kali ya wasara non bureau wala me la ta tra neuf quartiers ku be pele no nous sera romina ulu ba sara ulu fene ya sara d'accord ulu be secteur là d'accord ulu be ta secteur mo be swali d'accord d'accord le débat s'annonce pas si on a malgré nos gens cheminons vers la fin peut-être que amagini chaga Koulibaly fait aka watini fra anga tanka minute duru dron allez watini fra ka sabuke ni nana en tant que jeune ambe nyum kela ni machine fene ka na yini fene fo d'accord ma nyemu ga bara tonga kasi oui tiens ni anjo komi kuma fora anga ministre nana anya doléance d'accord c'est ça
a ko k'an ka sugandili kɛ terrain fila la a bɛ dɛmɛ kɛ nin kɔnɔna la i y'a faamuya b'a la donc o sɛbɛnfura kan ka s'a ma n'an ka premier adjoint ye n'an ka sport président ye donc o sɛbɛnfura kan ka s'a ma o kɔni ma se ministre ma fɔlɔ dala kuma kɛra baara dɔ kan ka k'a kan choix ka kɛ yan ani ASCO ni ɲɔgɔn cɛ la d'accord baara bɛ kɛ yɔrɔ min na très bien donc o jaabi b'o yɔrɔ la ya an kana presse ɲɔgɔn ɲɛ ma an nana an minnu fɛ yen ni nana jeunes fɛ yen sport ko kɔlɔlɔ fɔra ni baara ko kɔlɔlɔ ma fɔ o tɛ faamu an ye baara kɔlɔlɔ fɔ effectivement parce que ni ɲɛmɔgɔ m'a fɔ a ma fɔ ka a ma fɔ hali bi i y'a faamuya b'a la anw yɛrɛ ka côté la nous on sait que nous sommes moins préparés pour être employés. D'accord, c'est-à-dire au kɔrɔ voilà puis an ka kalan min bɛ kɛ anw kun ani an ka baara kɛcogo ani an ka baara yɔrɔ tabiya bɛ taa ɲɔgɔn fɛ ok o de faamuya la an ye fɛn dɔ initié u b'a fɔ ma ko CNJ communautaire ka kalanbulon c'est de préparer les jeunes à travers des formations à pouvoir être employés o la an kan ka dɛmɛ an bɛ kɛ avec des maigres moyens d'accord dɔnni bloc bɛ yan olu bɛ ka an dɛmɛ a la très bien an bɛ dɔnni bloc m'aw fo kosɛbɛ très bien. L'émission tire vers sa fin alors qu'elle commence à être passionnante. Mais ne b'a fait qu'à fin clé min fo alibi Sifinakaw a ujija. Yana nga kuma di monsieur le maire ma. Sifinakaw na o ma to ɲɔgɔn bolo. An b'a fɔ ko ka place nga ni place dira Sifinaka ma dɔrɔn solution t'a la. Mali Sifinakaw ka ɲɛmaaba bibi na je crois que ale de kan ka boli kana maaw fan fɛ. Nga maaw bɛ ka boli ka taa ale fan fɛ ale tɛ maaw jaabi c'est très important. Ni n taara Mali yɔrɔ yɔrɔ n b'a kuma fɔ an ye dana de ta ka da e kan nka e ma t'i yɛrɛ yɛrɛ maa ye dana de ta ka da e yɛrɛ kan sigida fɔlɔ la yan nɔ n'i y'a ye bɛɛ ko bɛɛ bɛ ka tɛgɛrɛ fo i kun i ni sifinakaw cɛ de ka ɲi nka ni e ye sanfɛla sɔrɔ dɔrɔn e bɛ ɲinɛ i dugumamɔgɔw kɔ i bɛ ɲinɛ i jɔɲɔgɔnw kɔ je crois que o tɛ solution ye a ye monsieur le maire wele dɔrɔn a y'an jaabi a ye jelibugu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka commune 1 bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka jɛmukan ɲɛnamaya je crois que a bɛ fɔ nin ma ko leadership donc leadership t'aw ka ɲɛmaa la an b'a fɔ yan nɔ ayiwa n'i bɛ an ka ci la yɛlɛ cogo min na i k'a la yɛlɛn ten an b'a f'i ye ko jalaki i ko bin ne kan ne ka ɲɛmɔgɔ don ni tiɲɛni o tiɲɛni donna la o ne yɛrɛ nin b'o la nka ni ala sɔnna an fana bɛ ka baara i ka a mankutu k'a kɛ n'an ka bi disponibilité ye i y'a faamuya wa a ka ca ala fɛ ci bɛ s'a ma fili o fili bɛ yen o bɛ bɔ a la très bien a ka caman fɛ a bɛ k'a se kɛ kosɛbɛ parce que n tɛ se k'ale tɔgɔ fɔ yan ni an b'an ka ministre ɲɛmaa tɔgɔ fɔ o ye tiɲɛ Abdou Kassim Ibrahim Fɔnba an b'a fɔ ale ka timinadiya kɔnɔ chargé de l'instruction civique et de la construction citoyenne exactement ni à travers lui an ta la an y'a initié n'i y'a ye thème kɛra ko min ye jatigɛ wale ye min ye ɲɛnaminimafɛnw ye jamana janfali ani olu kolangolo fɛn bɛ kɛ min bɛ an ka tabiya tiɲɛ ka kɛnɛ n'an ka jamana kanu ye an ka jamana kanu ye min y'o initié k'a fɔ ko an tɛ an ta la an tɛ don kolangolo foyi la min bɛ taa an ka jamana kɔntu la vraiment merci vraiment an b'o koya la a diyara n ye aw sɔnna ka Chérifia TV équipe bisimila yan nɔ an ka président Mabutu ayiwa a y'a fɔ a ɲɛna ko téléphone na kuma ka gɛlɛn nka ni kalannen don ni message fana cir'i ma message fana jaabi dɛ ayiwa équipation b'an bɛɛ la a y'o fɔ a ye k'a ka hali bi a ka dɔn k'a fɔ k'a bɛ anw de ye merci beaucoup monsieur le président alors monsieur le maire an bɛ bonya de ma i ka se ka kɛnɛ in datugu ayiwa ɲininkali fila min kun tɛnkura k'a fɔ hali bi monsieur le maire i bɛ se ka mun de fɔ i ka sigidalamaw ye n b'a dɔn TDR dɔrɔn tɛ sigida yiriwa ni jamana b'a sen fila kan partenaires fana jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ nka bi an bɛ yɔrɔ jumɛn i bɛ se ka mun de fɔ i ka sigidalamaw ye k'o rassurer k'a fɔ préoccupation min fɔra bi doléance minnu fɔra k'a fɔ k'i b'i se k'a la ni ala sɔnna yanni émission wɛrɛ cɛ min b'a to an bɛ se k'a fɔ vraiment nɔ bɔra kow la. dɔgɔkɛ a ka di n ye yanni i ka datugu i ka miniti kelen di yan min ye désinformation ye. c'est ça. sigi kun ye min ye n b'a fɛ ka dakuɲɛ dama dama f'a la. c'est important. parce que bɛɛ b'a fɔ ko désinformation kunnafoni di cogo kunnafoni tɛ se ka di adamaden kunnafoni ɲuman a tɛ se ka di ni ŋaniya man ɲi maa ŋaniya ɲumantigi o de bɛ kunnafoni ɲuman di. o tiɲɛ. an ka ŋaniya ɲɛ kunnafoni ye fɛn belebeleba dɛ. o tiɲɛ. kunnafoni ɲuman tɛ se ka di abada i b'a di kan min ma n'i t'o kan mɛn. i n'a fɔ an bɛ ka baara min kɛ wulada in na. ka baara min kɛ n'i b'a di bamanankan na a kɛ bamanankan mɛnna ye n'i b'a di tubabukan na a kɛ tubabukan mɛnna ye. o tiɲɛ.
n'i t'o mɛn i tɛ kan min mɛn n'i ko k'i bɛ kunnafoni di i bɛ kunnafoni fu di dɛ. o ye tiɲɛ. donc n b'a ɲini denmisɛnninw fɛ a bɛ bamanankan min fɔ a bɛ fɔ k'u b'a mɛn mɛ caman bɛ yen o tɛ bamanankan mɛn dɛ. a ka ba don a la. a ka ba don a la. kunnafoni fana kunnafoni ti di ten koyi kunnafoni bɛ labaara de i bɛ kunnafoni labaara i ka sɔrɔ ka kunnafoni di mais k'a mɛn dɔrɔn k'a caro k'a mɛn dɔrɔn k'a caro o ye balawu ye dɛ. o ye tiɲɛ. aw kana kunnafoni di abada n'a ma kunnafoni labaara. inshallah i se ka kunnafoni fana labaara n'i m'a faamuya. o ye tiɲɛ. donc a y'a faamuya a y'a labaara o nafa bɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛ. o ye tiɲɛ. o de bɛ jamana basigi. maintenant ɲininkali fɛn o fɛn min kɛra min b'a to n bɛ se ka n ka cinadenw hakili sigi k'a ɲini u fɛ commune ni mɔgɔ wɛrɛ t'a jɔ dɛ anw de b'a jɔ. o ye tiɲɛ. anw de ka commune de don. mɔgɔ wɛrɛ t'a kɔnɔ commune denw de b'a kɔnɔ anw de b'a ɲagamaya an k'an bolo di ɲɔgɔn ma mɔgɔ wɛrɛ t'a baara dɛ an kana anw sigi ko mɔgɔ wɛrɛ bɔ kɔfɛ ka na baara dɛ anw de b'a baara tɛ dutigi o dutigi i kan ka min kɛ i ka sigida la i k'a kɛ i kan ka min kɛ i ka commune kɔnɔna na i k'a kɛ i ka devoir ye min ye i k'a ɲini k'a ɲɛdɔn dɔw m'a ɲɛf'i ye mɔgɔ ka dɔgɔ commune kɔnɔ min bɛ bɔ a ka so ka na mairie la monsieur le maire n nana i ɲininka e de ye an ka ciden an yɛrɛ kan ka mun de kɛ de an yɛrɛ ka rôle ye jumɛn an yɛrɛ ka devoir ye jumɛn ye. d'accord. an bɛ bɛɛ fo. merci monsieur le maire dakuɲɛ kelen bɛ ne yɛrɛ bolo yala ni y'a ye an ye mairie caman na ayiwa chaque 3 mois u bɛ ɲɔgɔnnajɛrɛba dɔ kɛ ka se ka mairie baaraw évaluer yala e ka kin kɔnɔna la o ɲɔgɔnnaw bɛ yen wa yala n'a tɛ yen nɔ yala i kan ka don a la ou bien. o ye sariya de ye o ye diyagoya de ye san o san. yanni mois de septembre ka sa. mairie dɔw b'a kɛ kalo 3 o kalo 3. bon an ta tɛ kalo 3 ye kalo 3 de kalo o kalo an bɛ ɲɔgɔn ye kɛ. hakili la n ka président subena président y'a fɔ. d'accord kalo o kalo an bɛ ɲɔgɔn ye kɛ. très bien. o ta yan. an bɛ min ɲini min fɛ jamana sigilamɔgɔw fɛ. n ko mɔgɔ wɛrɛ ti bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka na an ka commune baara. o ye tiɲɛ. anw de ye commune denw ye. anw de b'a baara. bɛɛ kana i bolo croiser k'a fɔ ko mairie de kan ka nin kɛ ou bien maire de kan ka nin kɛ. mairie y'aw ka baarakɛla de ye. mairie y'aw ka ciden de ye. o ye tiɲɛ. ciden n'i ye min d'a ma baara kɛ n'o de ye. n'i ye denmisɛnnin dɔ wele ka dɔrɔmɛ 10 d'a ma k'a ka taa bonbon san a bɛ taa bonbon san. o ye tiɲɛ. mais n'i ma fɛn d'a ma k'a ka taa bonbon san a b'a fɔ tonton i ma fɛn di yan dɛ. o ye tiɲɛ. o hakili. merci. bɛɛ k'i hakili to a la an bɛ bɛɛ fɔ k'a bɛɛ waleɲuman. merci monsieur le maire. a tigɛrɛ b'a fo la merci beaucoup an b'aw bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ nin ye émission jeunesse et développement nin y'a kun cɛtɔla ye commune e maaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnen la jelibugu la terrain Angers Bamako la merci beaucoup ayiwa maa fila min tun b'a an bolokɔrɔ o de tun ye ma fɔlɔ monsieur le maire Umaru Togo ni ale ye Bamako sigida fɔlɔ maire ye an b'i fo monsieur le maire i ka jigin i ka majigin na i ka disponibilité la an bɛ Bamako sigida fɔlɔ a sifinnakaw ka ɲɛmaaba Ibrahim Boubacar Keita IBK an b'i fo merci beaucoup Babou kun ye le rôle des jeunes dans la lutte contre la désinformation aux côtés des collectivités. Merci beaucoup à Beniche, à Medjamna Nyamaofo, Kaklaka Sira Nyamaofo, Anga de la Mao, Anga Dine Mao, Ambu Bela Jelenfo, Jamunkai, Namaseka Soro, Awasoro, Sinintene, Kadem 11 la Katabla Medila, Walma Butanga Bololo Best en fait, Sheriff la TV officielle, YouTube, Facebook, Naumakobe Jamunkai Fanala, Anga Tikata, Mali Fantan Bela Jelena, Wanga Negadu Saraula, ni Oye 63 0012 95 63 0012 95 ala ka hɛrɛ kɛ Mali ye ala ka Mali basuma merci